الحمد لله ذو الفضل يؤتي فضله من يشاء وهو العزيز الحكيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وأسمائه وصفاته تبارك الله ذو العرش العظيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ذو الخلق الكريم والمقام العظيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه جميل الفضل والتكريم وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها الناس خلق جميل هجر عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق جميل حجر منه رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته ونهاهم عنه ألا وهو الحسد قال صلى الله عليه وسلم دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء وقال صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجسوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يحقره ولا يخجله ولا يسلمه بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله ويرده رواه مسلم an bɛ ala tanu fasamantiya dunkɛ de ye ala ye a b'a ka fasamantiya di mɔgɔ ma min y'a diya ala de se masa ye ala de kodɔn masa ye an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la a ka dali la jɛɲɔgɔn tɛ ala la a ka batoli la jɛɲɔgɔn tɛ ala la a ka tɔgɔw ni a ka mankutuw la ala ka hɛrɛ ka ca laaresiba tigi de ye ala ye an bɛ seereya muhammadu ala ka jɔn don ala ka ciden don jogo ɲuman tigi de don jɔyɔrɔba tigi de don kisi ani nɛɛma a bɛ ciden kan a n'a ka dunkɛw a n'a ka sɛhɛbaw minnu ni jogo ɲumantigiw ye ani bonya ani karamatigiw don ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen hadamadenw jogo lankolon dɔ bɛ yen jogo lagosilen dɔ bɛ yen jogo min ciden ye a ka mantonw bagabaga ka bɔ a ma k'a ka mantonw fatanya ka bɔ jogo lankolon in ma o jogo ye jogo jumɛn ye hasidiya ciden ko a ko a ka mantonw ma a ko bana dɔ filɛ ka kɔlɔkɔlɔ ka kulukulu ka na aw ma bana min mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ u ka bana dɔ de don k'o ye bana jumɛn ye ko hasidiya ani ɲɔgɔn kɔniya ciden ko hadisa dɔ la a ko a kana ɲɔgɔn hasidiya a kana ɲɔgɔn juguya ka ɲɔgɔn kɔniya a kana feerefɛn sɔngɔ jidi ɲɔgɔn kan tanajasu o kɔrɔ ye mun ye e na e nana kiliyan dɔ ma a ye minɛn dɔ tɛrɛmɛ ani minɛntigi bɛnna piri la e mako tɛ minɛn in na yɛrɛ dɛ minɛntigi ko kiliyan ma ko 10,000 ayi e ko minɛn in ye 12,000 de k'a sɔrɔ e t'a fɛ k'a san yɛrɛ pour ka piri ka jiidi nin kan a ka se ka minɛn in bila cogo min tanajasu ye nin de ciden ko a kana nin kɛ ɲɔgɔn na wala tadabaru a kana ko di ɲɔgɔn ma dɛ silama fila ka ɲɔgɔn juguya n'u bɛnna ɲɔgɔn fɔ tɛ nin b'a ko di nin b'a ko di ciden ko a kan'o kɛ wa kunu ibadallahi ikhwana ko a bɛɛ ka kɛ ala ka jɔnw ye a ka kɛ balima kelenw ye ala ka diina la ani ala ka jɔnya la ciden ko silama i balima silama la yahqiruhu kana jɔ a la dɛ kana jɔ i ɲɔgɔnna silama la i balima silama kana jɔ a la wala yakhzuluhu ni se b'a la k'a dɛmɛ yɔrɔ min n'i ka fanga ye ou bien i ka moyen n'i ka se ye kana ka dɛmɛli to ye dɛ i bɛ se k'i balima silama dɛmɛ ni fɛn o fɛn ye a se b'i ye k'a dɛmɛ ciden ko i kan'i balima silama lamaloya k'a labila ka dɛmɛli to ye wala yaslimuhu kana di a jugu ma fana i balima silama i kana bɔ a n'a ka jugu cɛ dɛ i kana sababu kɛ sababu ye k'a di a ka juguw ma o kɔfɛ ciden ko bihasibi imuri mina shar an yahqira akahu muslima ko a ye hadamaden bɔ ko jugu ye hari n'i ma junubu wɛrɛ kɛ i ma ko jugu wɛrɛ kɛ n'i bɛ jɔ i balima silama la nin wasara i ma junubu ye n'i bɛ jɔ i balima silama la o kɔfɛ ciden ko kullu muslim ala muslim a ko silama silama bɛɛ i ɲɔgɔnna silama haramu damuhu a ka joli bɔnni y'i ma haramu ye wa maluhu a ka nafolo dunni n'a ka nafolo tiɲɛli n'a ka janfa ka nafolo o y'i ma haramu ye wa iriduhu a ka farikolo tiɲɛli y'i ma haramu ye k'a kɔrɔfɔ ka nɛmimɛya ka nkalonw d'a la ka tɔgɔ juguw d'a la ka lagosi ka sabute o y'i ma haramu ye ni hadisa musilimu ye hadisa in bɔ n balimaw a k'a dɔn hasidiya jogo jugu belebeleba silamaw ka siran ala ɲɛ min ye hasidiya ye a k'a bɔ a ka jogow la jogo lankolon jogo jugu belebeleba awa hasidiya ye jogo min ye hasidiya ye bana min ye bana kɔrɔlen dɔ dɛ bana min don depuis gale bana in bɛ yen bana min don a ka kɔrɔ kosɛbɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye hasidiya kɛ hasidiya yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye yɛrɛ n'i y'a ye mɔgɔ hasidiya i y'a kɔ de n'i ye mɔgɔ min juguya de i b'a tigi hasidiya juguyali de bɛ na ni hasidiya ye o hasidiya yɛrɛ mun ye dɔnnikɛbagaw ko ni ala ye nɛɛma min kɛ a ka jɔn dɔ kan e k'a nata nɛɛma in ka wuli ka bɔ a kan dɔnnikɛbagaw ko nin de ye hasidiya ye bali sheikhul islam bun taymiya ko a ko hari n'i ma a nata nɛɛma ka wuli ka bɔ a kan ni ala y'a ka nɛɛma dɔ kɛ a ka jɔn ye o juguya bɛ e dusukun in kɔnɔ o kɔniya bɛ dusukun kɔnɔ ko paseke nin nɛɛma bɛ karisa bolo o ye hasidiya de ye sheikhul islam bun taymiya ha ko hari n'i ma nata nɛɛma in ka wuli a bolo ni nɛɛma in man d'i ye dɔrɔn a kɔniya b'i dusukun kɔnɔ nin de tɔgɔ ye ko hasidiya ala ye dɔnni di karisa ma o juguya b'i dusukun kɔnɔ ala ye nafolo di karisa ma o juguya b'i dusukun kɔnɔ ala ye tɔgɔ di karisa ma o juguya b'i dusukun kɔnɔ ala ye lafiya di karisa ma o man di e ou bien i b'a fɛ a ka wuli ka bɔ a kan nin de tɔgɔ ye ko hasidiya Hasidiya, mɔgɔ fɔlɔ min ye hasidiya kɛ, hasidiya daminɛna jɔn na? Jɔn fɔlɔ ye hasidiya kɛ? Sɛtanɛ ka hasidiya ka taa an fa Adama ma. Hasidi fɔlɔ, o ye sɛtanɛ de ye. Tuma min Ala y'an fa Adama da ni a bolo ye, ka nin fiɲɛ ka k'a la, k'a ladɔnniya fɛn bɛɛ tɔgɔ la, ka malikɛw yamaru ka sujuru bin a ye, k'a sigi arijanna kɔnɔ, sɛtanɛ y'a hasidiya. Sɛtanɛ jinɛ de don, mais a tun faralen tun bɛ malikɛw ka sanfɛla la ka Ala bato. Tuma min Ala ye malikɛw yamaruya k'u ka sujuru bin Adama ye, fasajadu illa ibulisa aba an yakuna ma sajidina. Malikɛ bɛɛ ye sujuru bin Adama ye, mais ibulisa sɛtanɛ banna k'a kɛ ka sujuru kɛ ka fara sujuribagaw kan. Aban wastakbara wa kana min alkafirina. Aya dɔ la, sɛtanɛ banna ka sujuru bin Adama ye, a y'a yɛrɛ bonya, a kɛra kafiri ye. O sababu la, Ala y'a gɛn ka jigin ka bɔ sankaba la, ka sagi ka kiyasu kɛ, kiyasu min ye kiyasu fu ye, ko ale ka fisa Adama ye, ko Ala ye Adama da ka bɔ bɔgɔ de la, ko ale danna ka bɔ tasuma minɛ de la, ko ale ka fisa Adama ye. U ko mɔgɔ fɔlɔ min ye kiyasu kɛ ni kiyasu ye kiyasu tiɲɛlen ye, ko ibulisa de don. Ale ɲa na tasuma ka fisa bɔgɔ ye, k'a sɔrɔ bɔgɔ de ka ɲi ka tɛmɛ tasuma kan. Bɔgɔ filɛ, a sabatilen de don, i bɛ fɛn bɛɛ kɛ a kan. Bɔgɔ filɛ, falenfɛnw bɛ bɔ a la. Bɔgɔ filɛ, yiridenw bɛ bɔ a la. Bɔgɔ filɛ, hɛrɛ caman bɛ dugukolo la bɔgɔ la. Mais tasuma ka baara ye tiɲɛli de ye dɔrɔn ani janini. Tasuma ta ye de janini dɔrɔn ani ka fɛnw tiɲɛ. A ye kiyasu tiɲɛlen kɛ yan. Mais mun y'a to ka Adama hasiriya, juguya, kɔniya? Ala ye fasamantiya minnu di Adama ma, o fasamantiya ninnu de ma diya a ye. A ye olu de juguya k'o kɔniya Adama ye. A ye Adama hasiriya, Ala y'a gɛn ka jigi ka bɔ sanfɛ. O hasiriya sababu de y'a kɛ kafiri ye fana, ka gɛn ka bɔ Ala ka nɛɛma la, ka jigin dugukolo kan, k'a kɛ welelikɛla ye ka taa kojugu sugu bɛɛ ma, k'a kɛ welelikɛla ye ka taa jahanaba tasuma ma, k'a danga, k'a kɛ mɔgɔ dangalen ye diɲɛ ani lahara. Balimaw, Ibulisa n'a ka hasiriya tun tɛ ka taa an fa Adama ma, a tun bɛ to sankaba la ka fara malikɛw kan, n'a b'a ka bato kɛ ka far'u kan ye. A tun bɛ to a ka magama la, a tun bɛ to a ka bonya la, a tun bɛ to a ka kɔrɔta la. Mais a ka hasiriya de y'a sababu ka halaki ka jigin. A filanan, dugukolo fana kan, hasiriya fɔlɔ min kɛra dugukolo kan, Ibulisa ta kɛra sanfɛ. Dugukolo fana kɔkanna kan, mɔgɔ fɔlɔ min ye hasiriya kɛ, Adama den fila dɔ la kelen. Watilu alayhim naba ibnay Adama iji qarraba, watilu alayhim naba ibnay Adama bil haqqi iji qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhari qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allah min al-muttaqin. Dugukolo fana kɔkanna kan, Adama den fila, Kabila ani Habila, u ye batofɛnw dɔ de kɛ. O wagati fantan tun tɛ n'i b'i ka batofɛn ta k'a di fantan ma. N'i ye batofɛn bɔ k'a da ko n ye nin di Ala ma, ni dusukun kalasilen don, i bɛ siran Ala ɲɛ, tasuma de bɛ bɔ sanfɛ ka jani. O ye taamasiyɛn ko i ka batofɛn minɛna. Adama den fila bɛɛ y'i ka batofɛn bɔ k'a da. Min ye Adama den tɔ kelenw ye. Ala y'o ka batofɛn mina, tasuma bɔra sanfɛ k'o batofɛn ta ka jani. Tɔ kelendenw ta, o dalen tora, tasuma ma maga la. Min ka batofɛn ma mina, a y'a balimakɛ min ka batofɛn minana, a y'o hasidiya ka juguya. O hasidiya fana laban taara kɛ mun ye? A ko n b'i faga, n b'i faga. Mɔgɔw t'a lakale dɛ. Ne ni e ka batofɛnw kɛ, e ta ka mina ka ne ta to, an bɛ taama dugukolo kan, o b'an ɲɛ. O tɛ kɛ dɛ, n b'i faga. Min ka batofɛn munana, a ko i bɛ n faga mun na? N'i ye n faga, i bagara n ma, n ma fɛn k'i la. O an ye batofɛnw de kɛ, Ala ye n ta mina. Ala bɛ Ala ɲɛsiranyabaga de ta mina. Ɛ, n ta minana, i bɛ n faga o de kama. N'i ye n faga, i bagara n ma o la dɛ. Fatawwat lahu nafsuhu qatla akahu faqatalahu fasbaha min alkhasirina. Mais hasidi, hasidi, mɔgɔ jugu, a balimakɛ juguya min b'a dusukun kɔnɔ, a ni ɲama sira a ye ko a ka balimakɛ in faga de. Tuma min a ko balimakɛ ma n b'i faga, a ko ɔhɔn, lain basata ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basiti yadi ilayka li aqtulaka inni akhafu. A ko ɔhɔn, ni e y'i bolo sama ka na ne ma ko i bɛ ne faga, ne tɛ n bolo ka sama ka t'i ma k'i n b'i faga, ne bɛ siran Ala ɲɛ. Balimaw, a y'a faga, mais a labanna ka nimisa. Fasbaha min alkhasirina, a labanna pɛrɛdibaga ye, a fana labanna pɛrɛdilibaga ye, ka pɛrɛdi diɲɛ, ka pɛrɛdi lahara. Balimaw, sabanan, hasidiya ye yahudiya jogo de ye. Yahudiyaw, kitabe dunkew, u bɛ ciden dɔn. Hari yahudiyaw ka taa sigi Madina, u y'a kalan u ka kitabu de kɔnɔ ko nabi ɲuman laban min bɛ ci, a bɛ hijira kɛ ka taa dugu min na, a bɛlɛfinma ka ca, a tamaro ka ca. U ye dugukolo yɔrɔ ɲini dugukolo kan, u y'a sɔrɔ o mankutu n'o taamasiyɛn sabatilen bɛ Madina de la. U taara sigi yen ko u bɛ nabi ɲuman laban in makɔnɔ, ko n'a bɔra, olu bɛ limana n'a ye ka tugu a kɔ. U bɛ ciden dɔn, yarifunahu kama yarifuna abna'ahum. Ala ko u bɛ ciden dɔn komi u b'u denkɛw dɔn cogo min. Tuma min ciden cira, a bɔra arabuw la, a ma bɔ banisiralankaw la. Yahudiyaw y'a hasidiya, parce que yahudiyaw fɛ, nabi ɲuman bɛɛ ani ciden bɛɛ, fo a bɛɛ ka bɔ banisiralankaw de la. Mais ciden cira, ale bɔra arabuw la. O hasidiya de ye yahudiyaw minɛ. U tora kafiriw ye ka sa u ka kafiriya kan ka taa jahanaba kɔnɔ. Mun y'a las'u ma? Hasidiya. Balima, nin saba dɔrɔn, n'an y'a ta nin saba dɔrɔn la, hasidiya kolokolo ani hasidiya laban, n balima, man ɲi dɛ. O de y'a to Ala ko yahudiyaw ka kibaruya la: wadda kasiru min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara bi ayi sababu hasadan min indi anfusihim. Ala ko mɔgɔw b'a nata, kitabu dira mɔgɔ minnu ma, u b'a kanu silamɛw aw ka limaniyalen kɔfɛ, a ka sagi ka bɔ limaniya la, a ka kɛ kafiriw ye. Sababu jumɛn kosɔn? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Hasidiya ka bɔ u fɛ dɔrɔn, tiɲɛ bangalen kɔfɛ u ye. Silamɛw, muminiw, nin jogo lankolonba, hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Ja hasidiya bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ kafiriya yɛrɛ. An b'o ta min? I boli sata aban wastakibara wa kana min alkafirina. Hasidiya bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ kafiriya. Hasidiya bɛ kɛ sababu ye ka danga lase mɔgɔ ma. Wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, Ala ko Ibulisa ma n ka danga b'i kan fo ka taa lagara. O danga in y'a sɔrɔ ni mun sababu ye? Hasidiya. Balimaw, hasidiya a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ faga yɛrɛ lase mɔgɔ ma, k'i kɛ mɔgɔ fagala ye. Hasidiya bɛ hadamaden bila mɔgɔ faga la, a b'i bila i ka mɔgɔ dabali ka fa don a la, a b'i bila i ka mɔgɔ dabali ka bana, a b'i bila i ka mɔgɔ dabali ka faga, a b'i bila yɛrɛ ka muru ta yɛrɛ, ka marifa ta yɛrɛ, ka mɔgɔ faga. Hasidiya a bɛ mɔgɔ bila nin na. An y'o ta min Adama den fila dɔ la kɛlɛ, hasidiya de y'a to k'a ka balimakɛ faga. Balimaw, hasidiya a bɛ kɛ sababu ye ka don hadamaden y'i ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔli ani ka lahara hɛrɛ sɔrɔli. Hasidiya bɛ se ka kɛ sababu ye ka don i n'a cɛ. An y'o ta min Yahudiyaw ta, u bɛ ciden ka mankutu bɛɛ dɔn u ka kitabu kɔnɔ, ka na sigi Madina kama. Nabiɲuman laban n'a bɔra, an ka limana n'a ye ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ, ka lahara hɛrɛ sɔrɔ. Mun y'u kumantiya la? Hasidiya. Ko a bɔra arabuw la, a ma bɔ olu la, a ma bɔ banisirankaw la. Hasidiya de y'u halaki. N balimaw, Maka kafiri caman sara u ka kafiriya la. N balimaw, hasidiya de sababu don ka ciden hasidiya. Abdulayi bunu Ubay bunu Salulu min y'a kɛ munafaki ye Madina k'a bila jahanabaden bɛ duguma, hasidiya de sababu don. A ye ciden de hasidiya. Ciden nana Madina san min, Madinankaw tun bɛnna la ko Abdulayi bunu Ubay bunu Salulu de bɛ kɛ Madinanka bɛɛ ɲɛmaa ye. Ciden nalen Madina, bɛɛ tugura ciden kɔ, ale ka ɲɛmaya bɔra a la. O hasidiya de ale fana ta fo ka taa sa, a ma sɔn ciden ma, a kɛra munafaki ye. Innal munafiqina fi darkil, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. A kɛra munafaki ye, munafaki nifaqul akbar, munafakiya kunbaba. Ala ko munafakiw k'olu de bɛ jahanabaden bɛ duguma. Min y'o lase Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ma, hasidiya de don. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، فاسألوا الله من فضله، إن الله كان عليما حكيما. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Balimaw, hasiriya min filɛ nin ye, a fura fɔlɔ ye juma ye? A fura fɔlɔ ye juma ye? Hadamaden, n'i ye mɔgɔ min, n'i ye nɛɛma ye a bolo, i ka duwawu k'a ye de, Ala ka barika don a la, a ka nɛɛma la, Ala k'a ka nɛɛma sabati a bolo, Ala ka hɛra jidi a ye. Hasidiya fura fɔlɔ de ye nin ye. Nɛɛma bɛ mɔgɔ min kan, duwawu de k'a ye. A fura filanan, hasidi, i da Ala ka latigɛ la, i da Ala ka latigɛ la, parce que hasidi filɛ dɛ, a bɛ hasidiya tiɲɛli la. Hasidi ye Ala yɛrɛ ka jalakibaga de, hasidi ye Ala jalakibaga yɛrɛ de, parce que ni nɛɛma bɛ mɔgɔ dɔ bolo, o ye e tɔɔrɔ, e b'a fɛ o ka wuli, a bɛ komi e ka lahala y'a yira dɛ, n tigi Ala, i ye nin nɛɛma di min karisa ma, nin nɛɛma min filɛ, n'a dira karisa ma, a n'a man kan. I m'i ka nɛɛma don yɔrɔ dɔn, i tun man ka di karisa ma, i tun kan ka di karisa de ma. Aa, ou bien n tigi Ala, i ye nin karisa min kumantiya nin nɛɛma la. E tun man ka ale kumantiya la, i tun kan ka di ale de ma. Hasidi bɛ ala yɛrɛ de ka kɔntoro la fɔlɔ. Pour o ka furakɛ ka bɔ i la, i da ala ka latigɛ la dɛ. Ala ko ma yaftahu llahu linnasi min rahmati fala mumusika laha wa ma yumsiku fala mursilu lahu min badihi. Ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ. Innahu alimu hakim. Ala ko ni ne ala ni n ye nɛɛma min dayɛlɛ mɔgɔw ye, minabaga t'o nɛɛma la koyi. Ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumusika laha. Ni ne ala ye nɛɛma min dayɛlɛ hadamadenw ye, minabaga t'o la o. Wa ma yumusik fala mursila lahu min badihi innahu al-azizul hakim. Ayiwa, nɛɛma min fana ni n ye a mina dɛ, cibaga t'o la dɛ. I ka nin dɔn, n'i ye nin nɛɛma bɛ karisa kan, ala de y'a dayɛlɛ a ye. I k'a dɔn k'a da la ko e tɛ se k'a mina. Karisa min fana filɛ nin ye, e b'o fɛ ko nɛɛma in ka ta ka d'o de ma. Ala ko ni ala ye nɛɛma in mina ka bɔ o ma, ko mɔgɔ si tɛ min bɛ se ka nɛɛma in d'a ma koyi. Hasidi da nin na ko ni ala y'a ka nɛɛma di mɔgɔ min ma, mɔgɔ si tɛ se k'a mina. N'a ma di mɔgɔ min fana ma, mɔgɔ si tɛ se k'a d'a ma ala kɔfɛ. Se masa ye ala ye, kiiri masa ye ala ye. A fura sabanan, hasidi, kana mɔgɔ hasidiya. E ala min ye nɛɛma kɛ ale ye, e fana ka ala deli kɛ. Ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ. A ko ne ala ye fasamantiya min kɛ aw kan, k'aw fasamantiya ɲɔgɔn kan, ka nɛɛma kɛ aw ye ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan, a kelen kelen, karisa ka nɛɛma min b'a bolo, ala ko e kan'o nata, kana nata o ka bɔ a bolo, o ka di e ma. Wasalullah min fadli. Mais a ko i fana k'ala deli a ka fasamantiya la kɛ. Garijɛgɛ min b'a bolo, nɛɛma min b'a bolo, a y'a sababu minnu kɛ ka wuli ka baara kɛ ka garijɛgɛ sɔrɔ, e fana ka wuli ka baara kɛ. I ka ala deli, n tigi ala, i ye nɛɛma min di karisa ma, i ye karisa sɔn cogo min, n b'a ɲini ala fɛ i ka fana sɔn. Ala deli a ka fasamantiya la. Mais ale ka nɛɛma min b'a kan, e kana nata, a kana wuli. Mais ko sugu dɔ bɛ, o tɛ hasiriya ye dɛ. Nɛɛma min bɛ karisa bolo, nka ala deli ala k'o ɲɔgɔnna kɛ, a ɲɔgɔnna kɛ n ye, k'a sɔrɔ i m'a ko i dusukun kɔnɔ, k'a sɔrɔ i m'a ɲini a ka wuli ka bɔ a kan, o tɛ hasiriya ye. O b'a fɔ a ma ko alikibita. Ciden ko de ma la hasada illa fi sinatayn rajulu atahu llahu mala fasallata wala halakatihi fil haqqi wa rajulu atahu llahu hikmatan wa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Ciden ko ko fila bɛ yan k'o tɛ hasidiya ye. Ko mɔgɔ min ni ala ye dɔnni d'a ma, mɔgɔ min fɔlɔ, mɔgɔ min ala ye nafolo d'a ma, a b'a kɛ k'a ka nafolo halaki k'a don ala ko la. Aa, e fana k'a nata, ni karisa ka nafolo ɲɔgɔnna tun bɛ ne bolo, a b'a kɛ ka ala ko min ni baraji ɲini min kɛ, n fana b'o kɛ. Nin tɛ hasidiya ye. Bali nin tigilamɔgɔ baraji ɲinina min filɛ, nafolotigi min filɛ, a bɛ baraji baraji sɔrɔ, ala b'o ɲɔgɔnna di e fana ma n'i ka ŋaniya ɲuman ye. Filanan, dɔnnikɛbaga, dɔnni b'a bolo, a b'a kɛ ka kiiri tigɛ n'a ka dɔnni ye su ni tile, a bɛ mɔgɔw ladɔnniya a ka dɔnni la. E k'a nata, ɛ n tigi ala, ni karisa ka dɔnni ɲɔgɔnna tun bɛ ne fana bolo, a b'a kɛ ka min kɛ, jɔyɔrɔ min kɛ ala ka diinɛ la, n fana b'o ɲɔgɔnna de kɛ. N b'i deli i k'a ka dɔnni ɲɔgɔnna di ne ma. Nin tɛ hasiriya ye. Bali dɔnnikɛbagaw bɛ dɔnni carili min na, n'a b'a dusukun kalasi ni ala ye, a bɛ baraji baraji sɔrɔ. Ni e fana ka ŋaniya ɲuman ye, i b'o ɲɔgɔnna sɔrɔ. Ninnu n'a ɲɔgɔnna tɛ hasiriya ye. Donc an bɛ min fɔ, silamɛw ka siran ala ɲɛ. Nin jogo jugu min filɛ nin ye, a bana bɛ mɔgɔ caman na dɛ. A bana bɛ silamɛw ka kafo la, a bana bɛ silamɛw cɛ la. An bɛ ala deli, ala k'an dusukun furakɛ, ala k'an dusukun furakɛ ka hasiriya bɔ a la. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. An bɛ Ala deli an ka jamana an bɛ gɛlɛya min na Ala ka ɲuman bɔ a la. Ala ka jamana in kɛ Ala ka diina sago ye. Ka juguw dɛsɛ an na. Ŋaniya jugu bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ, fɛɛrɛ jugu bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ka na nin jamana in ma, Ala k'u ka ŋaniya jugu n'u ka fɛɛrɛ sago u ma. K'an kisi k'an tanga. An ka ɲɛmaaw Ala k'u lase. Ala kan'u ladɛsɛ, Ala kan'u lamaloya, Ala kana jamana in lamaloya. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.